silamo kulobe ni no silame chairman na musuma kulobe ni no ala e masani manya masamun yin dalika kan yin kudu bi fana dumbai de doyin ka kunan da wa fo doyin ka farin da wa fo akali da wa fo akatiri ne ande masayin fu ande masayin barkatawa 2026 2026 mun kera kacan madafin kono bisa duwawudo silamɛ bɛ n'o fɔ mali dɔrɔn dɛ mun tilara na mun b'a ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ o ye silamɛya ye o taara a to a aw b'a to a dɛ ama silamɛw kun ma suli o y'a to a fɔlɔ ye ama silamɛw lamaloya o y'a to a dɔ ye ama silamɛw janfa o y'a to a belebeleba ye mun bɛ fɔ ka da nin bɛɛ lajɛlen kan denkundi do ka fana ba ye to a muɲini ka sugandi ko a to a de salo konta tun n'a jamu de nana denkundi tun n'a ɲuman sɔrɔ an bɛ to a de ɲini an ka to a ɲuman ɲini konta n'a jamu fana bɛna de a fa jamu bɛ yen kamara ana du kɔnɔ a ma du kun ma suri a donnen dugu kɔnɔ a ma dugu kun ma suri a kɛra jamana kɔnɔ a ma jamana kun ma suri a ma badenw lamaloya a ma teriw lamaloya masa mun y'a da a y'a da min kama a y'o sira ta a sɔnna kuntigi ka Mamadu ka kuntigiya ma bisa a ka ɲamakala minnu bɛ sigilen ni nderu an bɛ sigilen min yɔrɔ min an bɛ dugukolo fa dɔ de kan du ni yɛrɛ ye du ye anw tilara ka du don a kan buba tali ka du nga du b'a bolo nin tɛ dɛ nin du in tolilen don nin du in bɛ kari de nin du in bɛ ci de nga du b'a bolo kiyama ala k'o d'a ma b'u ka du kɔrɔ baba ko ne n'a den si bɛ biri o Musa Kalute ka bɔ Farabasi kaba bɛ san 7 a bɛ n bolo nka yanni n ka bɔ kɛnɛ kan